أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آل بيته أولو البر والتقوى وأهل الفضائل. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركات. أمي على تنوكا على بركة على من بي أفانينا أكا كما كان سنما كوننا كفو سيدي رسولي كاتشيديا سراتي دوري أسمو سنون كانون جيلنكو كساني آيين لولي يلي السلامية دمتو أنسارو أبولو فرابا من بي سوبري كودي فوار جامانا كونو ubuka nisodia anuka ala barikada ira ni Fatimatu Zahra alayha salam alika anniversaire hokumuye ube bara ubuloda kabla sirali keno sigi kaseka nyefoli ke jiemaye ni musobain afisa manchiala ayire ka nyanamaya temena teme chugomina ami walanda anita shimnu soro akonana ala sona nyine uye Fatimatu Zahra anniversaire bara bela jelim buloda kabe December kaloma samba fla animuka aniduru wajulu kene inunduna ni anga maba uboli kukani sodia kaunts lase anuka foli kaun anga janga sorolo nyamada ame annaba chema ani musoma bela jelefo kakla ka yafa yini bela jelefe anga bara ndamne ala kama bara alabi ala kan ansago kan yi amin ala kan san yere koro Fatimatu Zahra bonyana barka kama ala kan an bela jelen wasa amin ame yafa yini naba chema ni musoma bela jelefe pasi chan yere ra bitani darwa chama kan soro wala mogo nana ame yafa yini bela jelen fe kene sigira herala ala ka wuli herala aman karamo fo asedi Sherif Usman Maran Haidara akala manye mogo nyima ala kan kama ko mogo nyima ala kan deme kanga leru dafa ala kananga fitri wale ala kananga hasiri ala kananga namai nikra horoma solo ala rasul. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ala kusa nambora ambe foli di jono masisa uyanga musoba uyere olu min wulila ko ben kene nyanamaya bisuna akela ala nyana ala kanu fagasi ambaw anan faw an ken be ka sira do tani sirani sira mino sira kurate wa sira koroni oye sira jumane amba Fatimatu Zahra alele muso nyajo yere dunya alele anyajo yere lahara an ne wula kambo an senda o senda nora muso an ka bara do damine ala ka laban noya ne ni aw bela jene aka bonya milanka aini che bonya la Fatimatu Zahra aini che bonya la ala baraji ala antonyo nya foli ba an karamo yi Usman Sherif Madan Haidara nya foli be jama bela jeni ala ka kanto ama marenian dima ko fembe mbolo ama dima ko ina aka dima kanumina ani che kanuna ala kanto ala bela jannata anche ala barakatuh amma fo ankla herala la kan shi herala la ga la yino sabati ami fola me yafa dali bela jelen fe wala ba kalama watu tala vraiment tunye adabo abseka dam da jono chogomna bayra nya bala 20 heures c'est là donc aka yafa ma vraiment mi bela jelen fo ke bara be seka damne donc kuma jatambulu wala ala be seka kunche herala chogomna ka Allah ba herala ya rabbi ami do nyini bela jeni fe de guye fen soro aka yafa bela jeni otemelin ko fe kene nkonnana anga musobaw uboraka walanda na famancha mandi ama kene nkonnana na me adem so ada ka karale mulo no awa magasa ka bo situation chatola oye mogo nga fani mogo be loru a folo ki kle ala badoka a flana ki korona je a dogoni bangela a sawana mogo ka kishika wi toroma ananina iga kari ka bo mogo bolo fenko a loruna igi labe ka saya kono tambe mogo ka rufere oyolon play a folo kai korona je ala batoka a flana bayo flala baturi a sawana sinji tugu ananina ikara isi yakaro ala kotala
a durna i kana tugu i ni dingo kɔ a wɔɔrɔnan i ka i jija alabato la a wolonfilanan i ka ala ko suma caya ne kun y'an ka walanda ko f'an ɲɛna. Walada min bɛ a denmuso n'a balimamuso bolo ka bɔ su sɛsɔn kamanuwa la n'o ye Aisha Sanogo ye o de ye sinjitugu nafa o ye 10 ye. A fɔlɔ ala bɛ jɛ i ma, a filanan ala bɛ nisɔndiya don sinjiw la, a sabanan sinji bɛ nisɔndiya i kɔrɔ a dusukun na, a naaninan tanuli b'a la silamɛw fɛ, a lorunan sitanɛ ka funu n'a ka hami b'a la, a duurunan sijansɔrɔ b'a la, a wɔɔrɔnan a bɛ dɔ fara garizigɛ kan, a wolonfilanan suw ka nisɔndiya b'a la, a seeginan a bɛ dɔ fara adamadenya kan, a kɔnɔntɔnnan a bɛ dɔ fara baraji kan saya kɔfɛ. Walada min tun bɛ a denmuso n'a balimamuso bolo o de ye nin ye. Walada min bɛ ne bolo o ye silamɛmuso bɔli sariti ye 8. A fɔlɔ i k'i fari fan bɛɛ lajɛlen datugu fo n'a kɛra a ɲɛda ye a n'a tigɛ 2. A filanan a ka kɛ fini ye min ka bon, a sabanan a ka kɛ fini ye min ka girin, a naaninan a kana kɛ fini korolen ye, a lorunan a kana kɛ fini masirilen ye min bɛ mɔgɔ ɲɛ sama ka na a filɛli ma, a wɔɔrɔnan a kana kɛ cɛfini ye a kana kɛ fini wasolen ye, a wolonfilanan a kana kasajalan kɛ a yɛrɛ la, a seeginan a kana bɔ jahilimusow bɔcogo la a kana jagamu ka tagama. Walada min b'a balimamuso a n'a ka kalanden bolo ka bɔ 6 section petit marché n'o ye madame Kulubali Awa Konate o de ye ala tɛ mɔgɔ min ka duwawu jaabi. Loru a fɔlɔ sinji tigɛla, a filanan dangadenya, a sabanan seli fɛgɛyabaga, a naaninan mɔgɔ min kale nkalon kan, a lorunan silamɛw tɔɔrɔbaga. Walanda min tun bɛ ne bolo de tun bɛ nin ye. Silamɛya cɛfɛn 10 a fɔlɔ ka 2 fara ala kan, a filanan ka fɛn don i ni ala cɛ, a sabanan k'i mɔkɛ bɔ ala n'a ka kira la, a naaninan ka tagabolo wɛrɛ tiɲɛtigiya min tɛ kira tagabolo ye, a duurunan ka kafiri dɛmɛ silamɛ kan, a wɔɔrɔnan ka kira nana ni tagabolo min ye ka dɔ kɔnniyaw la, a wolonfilanan k'a da la ko mɔgɔ bɛ se ka dɔ fara ala ka diinɛ la walima ka dɔ bɔ a la, a seeginan dabilijugukɛ, a kɔnɔntɔnnan ka siga kafiri ka kafiriya la, a 10nan k'i ban ka diinɛ ɲɛɲini walima i b'a dɔn k'i ban ka mɔgɔ wɛrɛ ladɔnniya la. Sura min bɛ ne bolo o de ye kuranna suratu min bɛ wele ko suratu Zalzala. Suratu Zalzala o de dugukolo yɛrɛ ko fɔ sura in. A jigila Madaniya, a jigila Madina. Wa ayatu asamaniya, aya o ye aya 8. Bisimilayi, an b'a kalan nɔ n'ala tɔgɔ barakama ye. Ar-Rahman, jinɛ ɲinɛ labɔlen tigi la ala ye. Ar-Rahim, lara nɛɛma kɛrɛnkɛrɛn tigi la ala ye. Iza zulzilatil ardu zilzala. Tuma min na dugukolo yɛrɛla a ka yɛrɛ ko gɛlɛn na. Wa akrajatil ardu asqala. Don min dugukolo bɛna labɔli kɛ a kɔnɔfɛn girimanw na n'o ye su minnu bɛ dugukolo kɔrɔ ani dugumakolo hɛrɛ, sanu walima lulu ani barajugu minnu kɛla ka don dugukolo jukɔrɔ. A ka ala ni sanu ma la o don adamadenw bɛna fɔ ko mun bɛ dugumakolo kɔrɔ bi. Yaw mazin tuwa disu akibara o de ye don dugumakolo bɛna baro bɔ a ka kibaruyaw la fɛn minnu kɛla sanfɛ. Bi an nara baka aw wala i tigala de ye jɛ da dugukolo ma k'a ka kuma bi. Alqariyat kɔngɔli mali kɔriyat mulu ye kɔngɔli ye wama adira ka mali kɔriyat ani muhammadu jɔnni ladɔnniya mulu ye kɔngɔli yawma yakunu nasu don min na mɔgɔw bɛna kɛ kɛlifarashi mabusus i n'a fɔ firifiri min jɛnsɛla watakunu jibalu ani kulu bɛna kɛ kɛli ihilin manfush i n'a fɔ kɔɔri min den bɔra. Fa amma man sakulat mawazinuhu ni mɔgɔ min ka peseli minɛn giriyala ɲuman na fa huwa fihi shatin o tigi de bɛ alijinɛso balo kɔnɔ radiyatin a jɛna ni min ye. Wa amma man kafat mawazinuhu ani mɔgɔ min ka peseli minɛn fiɲɛyala ɲuman na fa ummuhu hawiyati o tigi sigiyɔrɔ de ye jahanamaso hawiya ye.
wama adiraka ma hiya ani muhammadu joni ladonya mule jana maso hawiye narun tasumado hamiyat min kakala Shaitanir rajim Suratul Yasin Makiyah Ayatuha salasa wa samanuna Bismillahirrahmanirrahim Yasin Yasin wal Qur'anil Hakim Innaka laminal mursalin Ala siratil mustaqim تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من انتبه ذكره وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم مثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. نتيجة الله مديك بالعافية. نقول الله يقولون. نقول موين بالعافية. لسنوه. يكان سامكين بمليوا. نقول يقولون بالعافية. نزمه فانجيلي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Je me présente sous le nom de Koulibaly Oumou et nous nous réjouissons de votre présence en ce lieu sûr pour la naissance de Fatma Zahra, la fille du messager de Dieu. Elle est l'épouse de Ali Abi Talib, la mère de Imam Hussein et Hassan. Elle est née le 20 Jumada al-Akhir. Célébrer sa naissance est un honneur dans notre religion, car elle a accompli son devoir en tant qu'épouse et elle a été la plus jeune fille du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Elle a pris grand soin de notre prophète quand sa mère est morte. Nous, en tant que filles musulmans, nous devons suivre son exemple afin de l'imiter. Car grâce à elle, nous avons plusieurs descendants du prophète Mohammed, que la paix et la bénédiction de Dieu soient suivies à travers le monde. Elle était issue d'une famille noble. Dieu a dit vrai lorsqu'il affirmait: en vérité, Dieu désire vous purifier de toute impureté, ô gens de la maison du prophète, et vous sanctifier pleinement. Avant de clore mes propos, j'aimerais remercier toute personne présente ici, et en plus particulièrement nos estimés dirigeants qui ont égayé cette soirée. Nous remercions également notre très cher guide, Achek Chérif Ousmane Madan Aïdara, que
Que Dieu lui accorde la santé, prospérité et longévité. Ni wati kerengerele la anga malmatuba asida yayi kamara ale bora kala selibake kenen konnana na manya ka fosigi kunye Fatimatu Zahra alayha salam aljina muso kuntigi alakira dimso sanu alakira duskun fere ni muso bai aya de ulamo chugumina malmatu yayi kamara ayi walawalali ni bilasirali kan caman di an diɲɛ laban maw an bɛ se ka ni musoba in ladege cogo min na a ka den lamɔ ko ɲuman na a ka muɲu ani a ka sabali la ani a ka hinɛ na an ka jan ka sɔrɔlenw ɲɛmada ko mun bɛ yen an tɛ se k'an denmusow labɛn k'u lamara k'u ɲɛ k'u kɛ jogo ɲumantigiw ye komi Fatimata Zahra ɲɔgɔn na cogo di لا تنشر الفساد في الدنيا balimamuso e ni ne an ka siran dɛ wallahi an ka siran e ni ne kana kɛ tiɲɛni kɛ wara sababu ye dugukolo sanfɛ n'an denw mara ko juguya ye an kana sɔn ka kɛ tiɲɛni magasin ye dugukolo sanfɛ dɛ sabu n'i y'i den mara n'a mara cogo man ɲa a kɛra tiɲɛni magasin de ye ale fana bɛna fɛn o fɛn sɔrɔ ka fɛn o fɛn lamara o bɛɛ bɛ kɛ fɛn tiɲɛni kelen de ye a ma kɛ tiɲɛni magasin ye an kana tiɲɛni wara dugumakolo sanfɛ dugumakolo tɛ mɔgɔ ka tiɲɛni wara yɔrɔ ye dɛ wallahi tiɲɛni man di Allah subhanahu wa ta'ala tiɲɛni man d'a ye ya rabbi k'an ka maraw kolo ka d'an ma ala m'o de kɛra an ye. فإنك مؤدبة لبنت وغلام e ni ne an kan k'an denw jogo don a musoman a cɛman an kan k'a bɛɛ lajɛlen jogo de don k'u jogo jate minɛ k'u jogo don wallahi lamɔ ma nɔgɔ dɛ ala ma den di anw ma ten k'an to ten den ala ka nɛɛmaba de ye fo an k'a dɔn ko sɛgɛsɛgɛli bɛ ala ta'ala ka nɛɛma kelen kelen bɛɛ la ya rabbi ala ma kiriman di an ma. ملذذ كلما تفعل خيرا أم شرا kuma bɛɛ hadamaden i bɛ ka mɔgɔ min lamara dɛ a bɛ filɛli kɛ i ka ɲuman na komi a bɛ filɛli kɛ e ka juguman na cogo min wa a bɛ ladegeli k'i ka ɲuman na komi a bɛ ladegeli k'i ka juguman na cogoya min na lamɔ ma nɔgɔ dɛ ko cogo di anw tɛ se k'an denw cogo don Fatimata Zahra a ka cɛlasigi kɛra cogo di a ka lamɔ kɛra cogo di a ka den lamɔ a y'a kɛ cogo di an ko an b'a fɛ dɛ ko an b'a waleya donc an kan ka juguw de ta k'o don an ka sow kɔnɔ k'o don an ka sociétéw kɔnɔ wallahi ni fɛn min ye so sɔrɔ o bɛ quartier sɔrɔ ni quartier sɔrɔla dugu bi sɔrɔ ni dugu sɔrɔla jamana b'o dɔn ya rabbi an bɛ balawu min kunna o de ye lamara ye ya rabbi k'a nɔgɔya an ye ala m'o de kɛra an ye. كوني تاريخا كما كانت فاطمة الزهراء في تاريخ ko e ni ne dɛ an bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ lakali fɛn ye tariki ye dugumakolo sanfɛ hali n'an tɛ an ka se ka lakale n'an jogo ɲuman ye Fatimata Zahra san bi joli n'a dalen don dugukolo jukɔrɔ mais bi a ka jogo ɲumanya carinin filɛ ala ye mɔgɔ bɔ ka n'a wɔgɔbɛ k'a jogo ɲumanya bɔ k'a yɛrɛ kɛ ka cɛri fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa diɲɛlatigɛ ye nin de ye n'i ye ɲuman kɛ hali taalen kɔfɛ a bɛ cɛri ta de i kɔfɛ ala tɛ ɲuman dun dɛ ala tɛ mɔgɔ si ka ɲuman dun ya rabbi k'an nafa ni Zahraw barika ye an ka duw kɔnɔ an kɛwalew la ala m'o de kɛra an ye. يقول علي بن أبي طالب متحدثا عن فاطمة i m'a ye don dɔ la a furucɛ sanima ye n'a fɔra ko muso ɲuman cɛ ɲuman yɛrɛ ka kɛ dɛ wallahi muso ɲuman muso a ye ɲa cɛw yɛrɛ fana ka ɲa dɛ ko ninnu bɛ ɲɔgɔn dafa de cɛw yɛrɛ ka ɲa cɛ ɲuman de filɛ nin ye a bɛ ka baro kɛ a furumuso kan n'o ye Zahra ye Imam Ali radiyallahu anhu ala ka waraba sinfullahi karamala wajhahu wallahi ala ye cɛ min filɛ nin ɲɛda bonya o cɛ ɲumanba in ne filɛ ka kuma a muso kan n balima cɛ a bɛ cogo di
muso tɔgɔ tiɲɛ cɛw yɛrɛ fana bɛ yen muso ye ɲuman kɛ o a ma ɲuman kɛ o lakaleli bɛ yen a ti ɲuman fɔ muso kungo la kuma si ni tun ye cɛ ɲuman dɔ de ye n balimacɛ e ne yɛrɛ ta ye jumɛn ye parce que dɔ bɛɛ bɛ la dɛ ni dɔ fɔra ɲɛ ye dɔ ka fɔ a cɛlakaw ye seri. وما رأيتها يوما إلا وزار هم الذي كان في قلبي. Imaye Aliyu de kote ko ale ma deli ka Fatima ta ye ka sɔrɔ futinɛ dusukasi dimi ko min bi ale la hami gami ale ma deli ka Fatima ta ye fo y'a sɔrɔ dimi n'o hami n'o gami wallahi Alahu Taala bɛ taa a b'a bɛɛ ta n balimamuso kuma bɛ yan de a bɛ cogo di e ni ne yali n'an furucɛw y'an ye o bɛ se ka kɛ sababu ye k'u ka dusukasi ban wa n balimamuso muso joli joli bɛ yen a nisɔn ka di kɛnɛma komi a ka sa mɛ a ka so kɔnɔna o kɛra sitana pilasi y'a bolo o muso joli joli e yelen na se ka i cɛ ka dusukasi ban muso si tɛ yen muso tɛ foyi ye f'i cɛ ɲɛ jɔyɔrɔ a nisɔndiya yɔrɔ a hakili sigi yɔrɔ furumuso ɲuman ye o de ye n balimamuso n'i t'o jɛkulu la i tɛ Fatumatu Zahara ka programme na dɛ i t'a la fiyewu fo furumuso ye k'a cɛ ni lafiya yɔrɔ le ye kuma min na n'a ni degunna n'a y'a furumuso ye dɔrɔn fo a ni ka lafiya fo muso ka k'o place de la an ma joli joli sigilen bɛ yan balimamuso e ni ne bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ dɔn ala ye jɔn seere jɔn y'u yɛrɛ kun seere bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ dɔn disaw ka ja kunna berew ka bon yali yelen bi cɛ ka dimi ta wa ko an ka kɛ misila Fatima ko an ka kɛ Fatumatu Zahara ɲɔgɔnna de ye an y'a ka kɛnɛ sigi ko a kanu b'an na wa ko a b'an fɛ a bɛ cogo di ni dɔw ye baro b'o terimuso ye ne yɛrɛ ka mɔgɔ ni fununen don de ne na tile 2 in na o a nisɔnmandi na n'a sɛgɛnna an bɛ bɛn ni ɲɔgɔn ye wallahi ni tɛ ko furumuso ɲuman da abada nin ye balawu kuma ye ala m'an tangana ka bɔ a ma k'an kɛ Fatumatu Zahara ɲɔgɔnna ye ala m'o de kɛra n badenw kuma bɛ wuli ko dɔ ka kuma ti taa n'o ye fo ka kuma laban fɛn dɔ de b'anw ka société kɔnɔ bi ni o bɛ kɛ sababu ye wallahi ka Fatumatu Zahara yɛrɛ ka dusu kasi an bɛna se o de ma sisan fɛn dɔ b'an ka société kɔnɔ a ka gɛlɛn kosɛbɛ n'an ye dɔɔni fɔ Zahara kan an bɛ gɛrɛ o société kɔnɔna na fɛn min kɛ bɛ ka société bɛ tiɲɛ ka don duw kɔnɔ ka don quartier kɔnɔ ka don dugu kɔnɔ fo ka se jamanaw ma an bɛna don o de kɔnɔ sisan ya rabbi Fatumatu Zahara k'an nafa n'a barika ye ala m'o de kɛra ya rabbi an sigira hɛrɛ la ala m'an wulila hɛrɛ la an bɛna don fɛn min kɔnɔ sisan a tɛna dogo ne ni aw si la Bismillahirrahmanirrahim. ko an bɛ sigi ka tuguni n'an sigilen don ni faamaba in bonya ni a barika ye Alhamdulillahi rabbil alamin. tanu bɛ ala ye min ye danfɛnw danbaga ye walima danfɛnw lamɔbaga Wassalatu wassalamu ala al-qail. ala ye nɛɛma ni kisi a bɛ kumabaga ma kumabaga belebeleba ye kumabaga min kumana n'i y'a ka kumaden kelen sɔrɔ ka baara kɛ n'o ye a b'i ka diɲɛ n'i ka lahara b'a labɔ o kumabaga in de dɛ an bɛ nana n'o de kumakan ye sisan Kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. o kumabaga in de ko Ahamadu Bashiru ale de ko ten nɔ a ko ne ni aw an bɛɛ lajɛlen ye gɛnnikɛbaga de ye an bɛɛ lajɛlen ye maralikɛbaga de ye yeli don dɔ la an k'a bila an kunna ko an bɛɛ lajɛlen kelen kelen bɛ ɲininka an ka marakɛfɛnw na kado de ye nin ye Fatumatu Zahara an bɛ kado di don o don an bɛ kado bolo de mandi ka taa Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. an ka kira belebele n'o ye an ka cidenba in ye nɛɛma ni kisi b'a ma Tarbiyatul awlad. a ko an k'an denw lamɔ k'an k'an denw lamɔ ne ɲinɛ ko an bɛ den lamɔnen dɔ de ka kɛnɛ kan nin ye Fatumatu Zahara
lamɔ ne dɔ ka kɛnɛ de an b'a kunna danbe ma dɔ ka kɛnɛ de an b'a kunna mɔgɔ si tɛ kɛ danbetigi fo b'a sɔrɔ i lamɔna de danbe tɛ sɔrɔ lamɔ kɔ dɛ an b'o belebeleba dɔ de ka kɛnɛ kan ne ni e cɛmanw bɔra an na musomanw bɔra an na o tuma na a bɛ cogo di الولد نعمة من الله. I k'a dɔn den nɛɛma de ka bɔ Alahu Taala fɛ walahi nɛɛma belebele a ye dɔ ci a la k'a di e ma رحمة من الله تعالى بعد الزواج. walahi hinɛ dɔ ka bɔ Alahu Taala fɛ masa min se kɔrɔtalen don furu kɔfɛ balimamuso balimacɛ n'a fɔra furu kɔfɛ furu yɛrɛ kun tɛ den ko ye Ala de bɛna di hinɛ ne ni e la ka den di an ma furu kɔfɛ sinon Alahu Taala y'o perepere-latigɛ Kuranɛ kɔnɔ a ko cogo jumɛn na a ko ne hadamadenw n ye den di dɔ ma k'a bɛɛ kɛ dɔ ta bɛɛ kɛ cɛ ye ka dɔ ta bɛɛ kɛ muso ye ka dɔ ta yɛrɛ ɲami wa n yɛrɛ ma dɔ di dɔ ma den hinɛ de ka bɔ Alahu Taala la ani nɛɛma Ala ka ɲɛma de ye den ye n'a dir'i ma ko k'i yɛrɛ kɔlɔsi ko sɛgɛsɛgɛli b'a kɔfɛ Ala ka nɛɛma kelen-kelen bɛɛ sɛgɛsɛgɛli b'a bɛɛ kɔfɛ Alahu Taala m'a fɔ ten suratu Takasur la a ko summa latus'alun yawmaizin anin na'im a ko nɛɛma kelen-kelen ɲininkali bɛna kɛ n balimamuso balimacɛ ne ni e an na ɲininka nɛɛma na fo ka se nɔnɛya ma fo ka se an bolo fila an ɲɛkisɛ fila an sɔgɔlan complet i ka nafolo fo ka taa se wolodenw ma nin bɛɛ lajɛlen ye nɛɛma de ye nɛɛma kelen-kelen bɛ Ala ka di mɔgɔ ma Ala ko bɛna nɛɛmaw ɲininkali kɛ den ye nɛɛma de ye تربوا أولادكم بتربية الإسلامية. ko an k'an denw jogo don ni silamɛya ka lamɔ n'a ka jogo dɔw ye والمروءة. ani hadamadenya ni den jogo don ni silamɛya ye k'i ka hadamadenya fara a kan n'i y'a jogo don ni silamɛya ye ka ɲinɛ hadamadenya kɔ hadamadenya tɛ foyi k'a la Ala ko ni maa ko de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye yarabi ka lamɔ nɔgɔya n ye Ala ma kɛra الآباء والأمهات. n balimacɛ n balimamuso k'i k'i den faw n'a baw yira a la a ka maa bonyataw dɛ o yira a la an y'an denw lamɔ ni hadamadenya ye a ka mɔgɔ bonyataw yira a la a faw yira a la a tɛnɛw yira a la a ka bonyatigiw yira a la i den lamɔ ni maa bonya ye اجتهدوا في تربية أولادكم. ko an k'an jija n'an denw ka lamɔ de ye n'i b'i cɛsiri n balimamuso n balimacɛ n'i b'i cɛsiri k'an k'an cɛsiri n'an denw ka lamɔ de ye a n'u ka jogo dɔw ye فإن تربية الأولاد بالأدب الإسلامية. i k'a dɔn denw ka lamɔ a n'u ka jogo dɔw ni silamɛya ka lamɔ ni silamɛya ka jogo da don ye dɛ walahi والإنسانية. ani hadamadenya ka lamɔ o de ɲɔgɔn si tɛ yen أقوى شيء لتغيير الحياة. o de ka bon fɛn bɛɛ lajɛlen ye o de bɛ se ka yɛlɛma ɲuman don diɲɛ ɲɛnamaya in na حياة الدنيا نعيش في السعادة والسلامة. i m'a ye denw ka jogo don dɛ k'an mako don denw ka lamɔ n'u ka jogo don na dɛ o de ye kunanja ye anw kan ani kisi ala an bɛ balo lafiya la kunandiya ani kisi la an bɛ balo o de la لا يكون حتى بالأدب. walayi hadamadenya tɛ se ka kɛ fewu fo lamɔ de ka kɛ n'o tɛ ni lamɔ tɛ yen mɔgɔya tɛ yen أيها الناس. adamadenw ne ni aw walahi kitabutigi kabara ne ni e la n balimacɛ a kabara e la n balimamuso wa a kabara ne yɛrɛ la o tuma na ko ayyuhannas اسمعوا كلام الله. ko an ka lamɛnni kɛ kabakolotigi bɛna kuma anw fɛ an denkow la kabakolotigi kumatɔ filɛ anw fɛ المنزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. a ye nin kitabu belebele min jigi kiraba muhamadu ka nɛɛma ni kisi b'a la ma anw ka diinɛ de ka di kojugu fɛn bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn lajɛ anw ka kuranna min kɔnɔ dɛ Alahu Taala filɛ ka kuma e ni ne fɛ o de la sisan بعد أعوذ بالله من الشيطان
الرجيم شيطان تعلم منا كبويا كامي تغني نتون أكادو أني شيطان شيء إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. إما الله تعالى كتير سيسا يا سيدنا كلامنا وتمنى نديك سيسا والله الله ما تمنا كبويا لا بياما وأمينا مسألة سوزرويا sabu an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni sigi ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ don tasibila ani duwawu don ani hakililajigi ni nisɔndiya ka sanga ni nin musoba in bangeli ye Fatimatu Zahara alayha salam sayyidatu nisa'il alamin dugu jɛlen an bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ anniversaire hukumu kɔnɔna na kokura Subre Jamiyatu Ansar Dinil Islami u y'a kanu ka kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnlen sigi ka wele bila an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ma u bɛ se ka na an balakaw baro ɲɔgɔnya u bɛ se k'u yɛrɛ kisi k'u tanga cogo min na u ka kɛnɛyaw bɛ se ka sabati u bolo u lasiritɔw ani u kan k'u matarafali minnu kɛ Dr Adama Bamba ale bɔra ka walawalali ni bilasirali caman di kɛnɛ in kɔnɔna na. E min ye denba ye k'a lɔn ko ja n den bɛ nin na ko n den bɛ lamɔ ka ɲa bon o la eko sabanan kɔnɔ sɔrɔ na eko laban o bɛ kɛ mun kama a bɛ taa sɔrɔ den yɛlɛma la den dɔ bɛ a na cogo man ɲi den dɔ bɛ na a y'a kɛ dɔw bɛ na o sen kan kayi mɛ den dɔ bɛ yen o bɛ na normal la o bɛ na n'a kun ye mɛ den dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a bɛ yɛlɛma a bolo a bɛ na a bolo kan mɛ n'a fɔra ko bɛ na o cogo la est-ce que o da ka di ba la wa o da man di ba la mɛ eko laban b'a yira k'a fɔ den na cogo bɛ di n'o dɔnna fura mun kan ka den yɛlɛma ka bila position normal la o furaw bɛ kɛ walima kɔnɔbara in kan ka ni opération ye o la n'i ka jigini surunyana o b'i guider k'i bila yɔrɔ la yɔrɔ min i bɛ tanga den bɛ tanga mɛ n'i m'olu kɛ dun a ma nɔgɔ dɛ ala k'an sababa o la bɛna fara ka don cɛw ka foro la yɔrɔ min na yan n bɛna fara ka don cɛw ka foro la yɔrɔ la yan dɔɔni an cɛw muso kɔnɔ kalo 6 ni muso sera kɔnɔ kalo 6 la i bɛ taa sɔrɔ ka taa se fo jigini waati ma fɛn caman nege b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen hali n'a ɲɛ tɛ saladi la i b'a kan mɛn ko saladi lɔgɔ bɛ ne la dɛ o dɔw bɛ kɛ dan waati a bɛ se k'a fɔ ko sogo jeninen lɔgɔ bɛ ne la dɛ a bɛ se k'a fɔ ko poisson la braise lɔgɔ bɛ ne la dɛ muso lasiritɔ bɛ nin bɛɛ fɔ nin bɛɛ nege mɛ n'a lasiritɔ t'a t'o kɛ e min ye cɛ ye n'a y'a fɔ ko nin lɔgɔ bɛ ne la ko poisson braise lɔgɔ bɛ ne la jɛgɛ jeninen lɔgɔ bɛ ne la i kan ka mun kɛ n'a wari b'i kun a di a ma a bɛ taa san ala ka lawumuna d'a ma o la an bɛ min fɔ an balimamusow ye a y'a janto dɔgɔtɔrɔso taga la bon ni cɛw fana ye fura san a y'a min o n tɛ muso caman bɛ yen n'o lasiritɔ don o bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la ordonnance bɛ sɛbɛn a bɛ ɲɛgɛn kɔ a ni ɲɛ mɛ n'o fura sanna walayi e t'a li jukɔrɔla filɛ wa n'i taara li jukɔrɔla filɛ walima denw ka kalebara i bɛ taa sɔrɔ a fura caman b'o kɔnɔ bon o min bɛ yen n'o kɔlɔlɔ nana wuli e la sisan i b'a fɔ cogo di e yɛrɛ de kɛra yɛrɛ baasi ye e yɛrɛ kɛra yɛrɛ tɔmina ye e yɛrɛ kun tɔmina ye cɛ ka wari t'a kun e yɛrɛ fana ma ka fura ta ala ka lawula d'a ma o la nin yɔrɔ ninnu a y'a janto yɔrɔ la an balimamuso ni a taara ni fura dɔ la ma a ye fura ninnu ta n'a ye fura ninnu ta o bɛ ɲɛ kosɛbɛ bon kɔnɔmaya filɛ muso lasiritɔ a bɛ waati min kɛ kɔnɔmaya na an ko kalo 9 mais kalo 9 in dɔw ta bɛ se ka tɛmɛ o kan a bɛ tɛmɛ ka ni dalu sababu jumɛn ye fura dɔw bɛ yen vitamine dɔw bɛ yen ni muso fanga dɔgɔyara n'i taara n'o taara sɔrɔ i fanga ka dɔgɔ u bɛ se ka vitamine dɔ sɛbɛn ka d'i ma pour que i ka se ka fanga sɔrɔ ka bɛn jigini ma o de bɛ kɛ sababu ye den de b'o ta fɔlɔ parce que jigini silamɛ n'a k'o ta mun de bɛ kɛ sisan ale b'a fɔ k'a bɛna fanga de ɲini tugun ka na o de bɛ kɛ kɔnɔbara dɔw ka retard sababu ye o bɛ kɛ dɔw ka kɔnɔbara retard sababu ye ka tɛmɛ kalo 9 kan mais sinon normalement
kɔnɔbara kan ka bɛn semaine 40 de ma semaine 40 kɔnɔbara kan ka bɛn o ma o kan ka bɛn tile 200 ani tile 80 n'i la koli jɔla don min na k'a dɔn ko i ka koli jɔla nin kalo in na i ma koli ye i b'a dati minɛ o da la ka taa se f'i jiginni ma ni kɔnɔbara bɛ normalement la a bɛ bɛn tile 200 ani tile 80. Ni waati in de la an ka kɛnɛ maabaw bɔra k'u ka nisɔndiya yira an na u ka nimisi wasa an'u ka sewa ka sanga ni ɲɔgɔnna kɛnɛ barikaman sigilen. Tiɲɛ yɛrɛ la fɛn fɛn nana an ka kɛnɛ fitinin kɛ kɛnɛba ye an bɛ dugawu kɛ min m'u natɔ sɔrɔ ka n'u taatɔ sɔrɔ. Amen. Ya Rabi kɛnɛ yɛrɛ labɛn mɔgɔw ka foli lase olu ma fɔlɔ. N'i y'a ye ko jɔnni kɔni ma fɔ sabu ɲuman ye. N'i y'a ye an m'an labɛn ka n'an sigi. Mɔgɔ dɔw de nana kɛnɛ labɛn fɔlɔ an sɔrɔla ka n'an sigi. N'o tɛ an tɛ se ka n'an sigi ten. An bɛ foli d'u ma. K'u ni ce k'u ni baraji Ala ka kɛ alijinɛ sara ye. Amen. An bɛ fɔlɔ k'an ka karamɔgɔw fo, k'an ka malimatuw fo, ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo. Min m'u natɔ sɔrɔ ka n'u taatɔ sɔrɔ. Ala ka san wɛrɛ Ala k'a jira an na. K'a jira an na ni kɛnɛya ye, k'a jira an na ni dawula ye, k'a jira an na ni wasa ye, k'a jira ni nafa ye. Ala ka hinɛ taabaw la, Ala ka yafa k'u ma. O y'an kɔ daminɛ Ala k'a nɔgɔya. An bɛ taa jɛ mu Ala k'o nɔgɔya. Ala ka saya k'u ma lafiya ye. Ala k'an ɲɔru ɲɛ k'an da don kɔnɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la k'a ta sura la ka se sisan ma a kɛra wasa dan ye. Hali bi wasa tɔ bɛ kɔfɛ. Ala ka an bɛ wasa. Ala k'an bɛ wasa. An bɛ musoba min kɔni ye. Ne yɛrɛ tɔgɔma de don. Ya Rabi musoba ni Ala k'an sen da sen na nɔ kan. A bɛ ka sira a ye sira min da alijinɛ kɔnɔ sira nin. An de bɛ da ale nɔ kan ka don alijinɛ kɔnɔ. Ya Rabi Ala k'a nɔgɔya an ye. An bɛ lɔ min na o de ye Sheikh Ahima Subere imamiba an bɛ ale ta lɔ de la. Ni k'a ye an ma yan sɔrɔ bi a bɛ tagamala a tɛ so. A sela an ma ko n bɛna bila a nɔ la yanni k'a to a bɛ na. O n'a sɔrɔ a bɛ yan kɛnɛ nin tɛ fɔ a kɔ fiyewu. Sabu kɛnɛ min le ye kɛnɛ nɔrɔma le bɛ, kɛnɛ barakama le bɛ, arijinɛ kɛnɛ le bɛ. Donc halisa ka ɲuman segin Ala ma kɛla. Kunan selen an bɛ foli di kɛnɛ ni a organiser bagaw ma. Baden minnu ka a organiser k'u ka foli di o ma. Vraiment o ni foli kan kan. Sabu silamaya dɛmɛbaga sara gbɛrɛ tɛ a la fo arijinɛ. Mɔgɔ mɔgɔ n'a bɛ silamaya kɔrɔta, mɔgɔ mɔgɔ n'a bɛ silamaya dɛmɛ, olu sen de bɛ sahabaw sen lɔ yɔrɔ la, olu sen de bɛ jihadikɛlaw sen lɔ yɔrɔ la. K'an bɛ an faw fo m'u ka kɛnɛ ni organiser, ka tila ka an balakaw fo, ka foliba di an balakaw ma, ni an bɛ olu ka kɛnɛ de ka ten, ko k'a yira an balakaw la, o ka silamaya dɛmɛ kunu. Kabini silamaya na sankura musow le ka silamaya dɛmɛ, musobaw le k'i bolo sigi silamaya kɔrɔ, musoba dɔw yɛrɛ le ka i ni di silamaya ma. O kɔfɛ an ka malimatu Seyida Yayi Kamara ale bɛ bɔ ka kɔrɔfɔw ta. Hali bi a ka sufɛ walanda o nɔkantugu don denw lamɔli nafa min bɛ a la. Wa ko n bɛ sɛbɛnni kɛ hali aw nɔw la an nɔ balimamuso e ni ne nɔ ye mun ye kuma wulila mun kan ko sɛbɛnni bɛna kɛ an nɔ na sɔɔni e ni ne bɛna an nɔ dɔn. Al-asaru yaani al-walad. I ma ye nɔ yaani ko kuma kɔrɔ dɛ waladu an denw ne ni e n balimamuso n balimacɛ e ni ne den de k'an nɔw don ko sɛbɛnni bɛna kɛ an nɔw na i nɔ nin i y'a mara cogo di i y'a dilan cogo di i ye fɔ k'a ka mun to min man ɲi k'a ka mun kɛ min ka ɲi Ala ko ni maa ko la i nɔ ko sɛbɛnni bɛna k'a la. Tarabu awladakum lituflihu ba'da al-maut. Ko a y'a denw cogo don k'an denw an k'u cogo don k'u mara yaasa an na lafiya saya kɔfɛ. Balimamuso n balimacɛ n'i m'i den mara k'a cogo don wallahi i bɛ da kaburu kɔnɔ lafiya tɛ yen dɛ. An k'an denw mara k'u cogo don. Mun de ye sociétéw tiɲɛ bi mara de dɛsɛra mun ye duw ci bi mara de dɛsɛra n balimamuso e ni ne
du bɛ kuma yɛlɛma kun n balimamuso e ni ne y'a belebeleba de ye balimamuso e ni ne ye jɔn bɛ ka den mara ni Ala ye jɔn bɛ ka den mara ni kira ye an ɲɛna de ko den dira an ma ten gansan balimamuso Ala ye dɔ jɛ Ala k'a di e ni ne ma den tɛ fɛn gansan ye dɛ an k'an denw mara Ala ko ni mako la ko sɛbɛnni bɛna kɛ an nɔw la an denw i salen kɔfɛ i den mara yaasa i na se ka kunnaja sɔrɔ i salen kɔfɛ kaburu kɔnɔ wallahi den marako ɲuman ko i b'a nafa sɔrɔ ka gaɲɛ sɔrɔ ka sara sɔrɔ a la i kaburu kɔnɔ wallahi kabakoya bɛ sugu la kabakoya bɛ sugu la sugu ko kɛra kabako fɛn ye ya Rabbi an ka ajabaw Ala k'a k'a hɛrɛlamaw ye wallahi su minnu bɛna nafa sɔrɔ ka sara sɔrɔ kaburu kɔnɔ n'u ka den lamɔ ko ɲumanya ye n balimamuso e min y'i ɲɛ ci ta kan wallahi i ma se k'a kolo k'a bila sira ɲuman si kan k'i ɲɛ ci a kan ko dukɔnɔmɔgɔw bɛna jogo jugu dɔn k'i ɲɛ ci a kan ko marakɔnɔmɔgɔw bɛna jogo jugu dɔn ko quartier bɛna mɛn wallahi n balimamuso n'i ka tulon k'i den na dugu bɛ bɔ a kalama k'i den ye min ye badenw den tɛ tulonkɛ fɛn ye wallahi den ka di mɛ a sogo tɛ dun den nafa de bɛ dun anw hakili de la ko den de bɛ dun bilahi adamaden tɛ dun adamaden nafa de bɛ dun ni den mara ka ɲɛ i b'a nafa sɔrɔ jamana b'a nafa sɔrɔ hali quartier b'a nafa sɔrɔ den marako ɲuman hali du b'a nafa sɔrɔ balimamuso n'a ma ɲɛ dun n'a ma mara ka ɲɛ dun du wallahi du dusu kasira Ala man tangana o de ma ne ni aw anw de ye denw sɔrɔbaga ye Ala Taala ka bonya kɔnɔ anw ta de ye denko la belebeleba ye n balimamuso e ni ne an b'a la ka den ninnu mara cogo di dɛ ko bi den bi faw bɛ min bi baw bɛ min baden ninnu baliyela k'u cɛ de wa baden ninnu karila yiri de la wa ba an wulila sɔgɔma ka den ninnu ye de wa bidenw faw dun bidenw baw bɛ min ko biden o faw n'u baw bɛ mini o tuma bi baw tɛ yen wa yali bi faw dun madu Ala man sababa bɛ na balimamuso ne ni e n kan bɛ ne ni e yɛrɛ de ma wallahi an k'an jija nin den mara ko nin na n bɛ aw yɛrɛ de ma ni nin den ko nin e yɛrɛ de ko don e ni ne de ko don nin den ko in na wallahi balimamuso ni ne k'an jija an den ko nin de la i ɲɛ bɛ den ka mara ka ɲɛ na o de filɛ lafiya ye o de filɛ yɛlɛma don société kɔnɔ wallahi yɛlɛma ko ɲuman don den lamɔ ko ɲuman de bɛ yɛlɛma ɲuman don dugu kɔnɔ quartier la duw kɔnɔ den lamɔ ko ɲuman o de bɛ na n'o ye o de bɛ na ni lafiya ye wala o de bɛ nisɔndiya don ɲɛnɛmaya kɔnɔ o de bɛ nisɔndiya don hadamadenw ni na wallahi dɛngɛnɛnya dafalen tɛ se ka sɔrɔ fiyewu hadamadenw ka ninakili dafalen tɛ se ka sɔrɔ fiyewu fo den lamɔ ko ɲuman fo an k'an denw lamɔ k'u jogo don sinon hakilisigi tɛ sɔrɔ balimamuso ne ni e hakilisigi bɛ min nin diɲɛ sanga in hakilisigi bɛ min balimamuso ne ni e sakunu masa tɛ dugu kɔnɔ ko n'i bɔra dugu bɔlɔn kɔnɔ ko miniya masa b'i kunu wara tɛ dugu kɔnɔ wallahi ko n'i bɔra diɲɛ sanga dɔ la ko wara de bɛ e minɛ mais bi an baw filɛ an faw filɛ an bɛɛ lajɛlen bi dɛsɛ ka bɔ dugu kɔnɔ an sago la mun na an denw an bɛ siran mun ye an denw anw bɛ ka siran min kɛ an denw ɲɛ bi n'an b'o kɛ Ala n'a ka kira ye wala an bɛɛ bɛ passer mais jɔn bɛ se ka bɔ siranba in kun ye mun ye denw mun y'a se anw ma lamɔ ka dɛsɛ ni lamɔ dɛsɛra hakilisigi bɛ ban wallahi dɛngɛnɛnya lafiya bɛ ban hadamaden dalen don ko ni diɲɛ laban sera hadamaden dalen don a sibo kɔrɔ mais a ja tigɛlen don yali dɔ bɛna don ne kan mais jɔn bɛ don anw kan dɛ an denw u lamɔna mini sonba ninnu formela mini n balimamuso sonba ninnu kubedewuruti ba ninnu u marala mini de u bɔra min sonba bɛɛ b'a ka sonyali daminɛ a ba ka bon kɔnɔ
ko dukɔnɔmɔgɔw kana dɔn sinamuso kana dɔn n ka sinamuso kana dɔn n cɛ dɔgɔcɛ kana dɔn juguya ka bɔ n ka du in kɔnɔ yan k'a dogo komi finikolon jugu n bamuso ne ni aw diɲɛlatigɛ kɔnɔ an bɛ fila tɔnɔ kan a dɔrɔkɛri a dulɔminaba a sulariba n balimamuso ne ni aw an tora dogoli la fo an bɔra kɛnɛma ka den dogo a marabagaw la an yɛrɛ tɛ se k'a mara wa an y'u dogo a marabagaw la wa an bɛ filɛ tile la an b'a ɲini ala fɛ ala m'an don la suma na denko in na. Wallahi an ka kuma an denw fɛ an k'an denw ladɔnniya an y'u wele k'u kumaw fɛ ni ala ko ye ni hadamadenya ye n'i ye nin kɛ nin ye maaya tana ye n'i ye nin kɛ nin ye hadamadenya laɲana ye n balimamuso e ni ne n balimacɛ an k'an sara an denw na kosɛbɛ sarali yɛrɛ dan bɛɛ la yaasa an kɔrɔlen na se ka sɔrɔ an si bon kɔnɔ cɛkɔrɔba joli joli bɛ a ɲɛdigi a ɲɛji b'a tulodenkɛ fa ka dilan kan a b'a n'a kɔrɔda peti cɛ a tɛ se ka ɲɛfɔ mɔgɔ ɲɛna musokɔrɔba joli joli bɛ yen n'a ɲɛji b'a don a tulodenkɛ kɔnɔ bi ala ni den chaleur fɛ n'a ɲɛ tɛ se ka fɔ maa ye parce que maa ka fɛn tiɲɛni n'i ye bɛɛ gɛn ka bɔ fɛn la n'i ma se ka fɛn koro lakale yɛrɛ tɛ sɔrɔ a la an b'o dingɛ de kɔnɔ nin ye. Wallahi ne ni aw an faw an baw u y'anw lamɔ cogo min na n'a y'a sɔrɔ anw bɛ k'an denw lamɔ ten an bɛ cogo min na dugu kɔnɔ bi wallahi sara an tɛ kan an bɛɛ sigilen filɛ an bangebagaw y'an lamɔ cogo di jɔn bɛ k'i den lamɔ ni i bangebaa an fa kɔrɔkɔrɔ an mɔkɛ kɔrɔkɔrɔw ka lamɔ jɔn bɛ k'a d'a den ma mɔgɔ si. Bɛɛ bɛ ka diɲɛ ka lamɔ de ta k'a filɛ ka den to diɲɛ ka lamɔ bolo n balimamuso n'i y'i den to diɲɛ bolo i den b'u to diɲɛ fɛ kɔsegi yɔrɔ tɛ sɔrɔ a la i tɛ se k'a kɔsegi i tɛ se k'a ma se i dɛmɛ k'a kɔsegi badenw denko tɛ tulonkɛ ko ye dɛ walahi adamaden fo an y'a dɔn ko kɔrɔ de bɛ na dɛsɛ de bɛ na don dɔ la i b'a fɔ den ma he a b'i jɔ i dɛsɛlen bilahi i bɛna dɛsɛ ka sunɔgɔ den chaleur fɛ dɛ Alahu Taala ko tɛ suratu Yasin kelen in kɔnɔ a ko cogo jumɛn na a ko ni ne ye si di aw ma a y'a dɔn ni si sɔrɔla nagasi bɛ si in kɔfɛ nagasi jumɛn kɔrɔ bɛ si in kɔfɛ i bɛ dɛsɛ i bɛ se ka ko min kɛ i tɛ se ka ko in kɛ tugun dɛ a ko cogo di aw tɛ se ka hakili ni nin ye aw minnu ka kɛnɛ bi a bɛ taama bi a dafalen ne ni e n balimamuso i bɛ se k'i den koron bi mais i ɲinɛnen don sini kɔrɔ kɔ ni si sɔrɔla a t'i ka kuma mɛn don min na i ɲinɛnen don n balimamuso kana ɲinɛ dɛ n'i ɲinɛna a bɛ kɛ baara ye an t'an hakili to cɛkɔrɔba minnu bɛ ka taama bi n'u dɛsɛlen bɛ ka taama ko ni si sɔrɔla k'anw yɛrɛ bɛ kɛ ten k'an bɛ dɛsɛ k'an k'an denw lamɔ san'an ka dɛsɛ yaasa an ka lafiya an kɔrɔlen cɛkɔrɔba joli joli lafiya an t'a si bon kɔnɔ musokɔrɔba joli joli lafiya an t'a si bon kɔnɔ n badenw lafiya bɛ min bi denko ɲɛnɛmaya in na lafiya dun an bɛ faw dun baw dun walahi denba kelen bɛ dugukolo sanfɛ a fa balonen don dugukolo sanfɛ mais fa ko kɔngɔ b'a la denba kelen bɛ dugukolo sanfɛ a ba bɛ k'a ɲɛ kɔmi k'a bila mais walahi ba ko kɔngɔ b'a la n balimamuso e ni ne he an k'a to denko in an k'an cɛsiri a la n balimamuso ne ni e a dɔrɔmina cɛyara dɔrɔkɛli cɛyara badenw an bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan bɛɛ lajɛlen ka sama si sobagaw ma dɔrɔgujugu ninnu feerebagaw musobaw a sigilen bɛ yan dɛ a bɔmujuguw feereba walidenw ma k'u halaki a bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ yan dɛ solution ka ɲini ko in na denw tiɲɛna an bɛ mara in kɛ cogo di an bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di da bɛ kumu ka b'a tulo fila dɛ n balimamuso an ka ji ɲuman bɔ an ka jardin kan sani jardin ka kɔrɔbaya ni jardin kɔrɔbayara n'i ma ji ɲuman kɛ k'a sɔn n'a kɔrɔbayara ni k'i bɛ ji changer bilahi a tɛ sɔn dɛ a mara bɛ min denmaramusow bɛ min nin ba ko diɲɛ laban ma se ko densɔrɔmusow de bɛ kɛ yen ko denmaramuso tɛ kɛ yen balimamuso e ni ne belebeleba ka di bɛɛ ye kunkoloba ka di bɛɛ ye mais i ta bilasira cogo di i bɛ k'i ta in mara cogo di. Wallahi an kana tulon kɛ ni jamanaw ka ɲɛnɛmaya ye ne ni e den minnu sigilen filɛ pipiniɲɛ minnu filɛ nin ye jamana ka ɲɛnɛmaya de filɛ ninnu ye
he balma muso be ka tulon kɛ ni den ka ɲɛnɛmaya ye i be ka tulon kɛ ni jamana ka ɲɛnɛmaya de i be ka tulon kɛ ni ka du ka ɲɛnɛmaya ye i be ka tulon kɛ ni ka quartier ka ɲɛnɛmaya ye i be ka tulon kɛ ni dugu ka ɲɛnɛmaya ye balma muso i be ka tulon kɛ ni jamana ka ɲɛnɛmaya ye jamana pipiɲɛ de ye ninnu ye wallahi a ɲɛ bɛ nin minnu sigilen filɛ den ye kabako fɛnba ye dɛ a dɔnbagaw ye kɔni den ye kabako fɛn ye فإن ولدك أنت balimamuso e den ani ne den an bɛɛ lajɛlen dakuruɲa kelen an denw ne ni e den أنيك ولدك إن صلى معه الكثير من الناس ne kan bɛ e ni ne yɛrɛ de ma i k'a dɔn ne den ninnu e ta ninnu an bɛ den ninnu dɛ n'olu de ɲana dɛ u bɛ ɲani kɛ maa caman de la sociétéw kɔnɔ duguw kɔnɔ sigidaw kɔnɔ ni den kelen ɲana wala a bɛ ɲani kɛ mɔgɔ caman de ba o kosɔn rasulu sallallahu alaihi wasallam a ko adamaden k'i den lamɔ ka ɲɛ k'a jogo dɔn ka ɲɛ ni ala ko ye hadamadenya ɲuman ye k'o ka fisa hadamaden ma ka tɛmɛ sɔgɔma o sɔgɔma e bɛ sɔɔbu ɲɛ kelen kelen ta k'i ka quartier laminimini a la komi ka kilo 2 malo kɛ mɔgɔw kun don o don o ye tɔgɔ dumanba ye dɛ o ye kabakoba ye dɛ mais ko k'i den lamɔ ka ɲɛ dɛ k'a ka fisa ka tɛmɛ o dɔw kan لأنه لم يظلم أحدا i k'a dɔn den lamɔni ka ɲɛ hadamaden lamɔni ka ɲɛ a ti maa si tɔɲɔ wallahi n'a n'i sigira bilahi a t'i tɔɲɔ n'a n'i bɛ ko min na jɛda la sociétéw kɔnɔ nafolo ɲini yɔrɔw la diɲɛlatigɛ ko o ko da la hadamaden lamɔni ka ɲɛ k'a ladamu a ti maa si tɔɲɔ kɛnɛ in kuncɛli an ye an ka kɔrɔfɔ galamani cɛngu maa minnu ye kɛnɛ in seereya u bɔra k'u ka nisɔndiya an'u ka sewa yira an na kira bɔnaw kanu o le k'an bila kira famatu zara kɛli la komi an b'a ye an karamɔgɔ hayidara a se de usman madani hayidara ale furumuso sanima 4 ninnu olu bɛ kira somɔgɔw ka don ninnu ɲɛnamaya an ka a sɔrɔ olu le kɔ an fana bɛ ka olu le ladege o le k'an bila fatumatu zara ɲɛnamani la muso min fana musoba sanima de bɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'an don a hɔrɔma la an bɛ sura waladakalannaw fo k'u fo dante foli min na o la waladakala a ɲana a sabatila ka yasikana bɛɛ fo o bɔla ka ala ka dina kunna wele yarabi ala k'an bɛɛ lajɛlen kunna wele k'an don kiraba sanima ni hɔrɔma la min bɛ ne la dante nisɔndiya nin na n'i ka ye depuis kunu fɔ bi an bɛ ka fatumatu zara baara kɛ an b'o bɛɛ kɛ la aw tuba ti bonya kosɔn kira somɔgɔ sanima ninnu bonya kosɔn yarabi an b'ala dali ala k'an don hɔrɔma la an bɛ nin bɛɛ kɛ la o le kosɔn lahara ɲinini kosɔn matu bɔla ka lamɔ min fɔ a diyara ne yɛrɛ ye kosɛbɛ n fari foni na a ka kuma fɔ ɲa ma denbatigi bɛɛ kan ka kɛ ten de ka den wolo k'a bila ten o tɛ mɔgɔ si ka laɲini ye den kɔni bɛ se ka mɔgɔ kɛɲɛ mais i b'i seko ni damayira kɛ adamaden ala bɛ mɔgɔ zizo ni ŋɛniɲɛ le mais mɔgɔ kana den wolo k'a bila ten mɔgɔ minnu bɔla ka warada kalan su la an b'u bɛɛ fo si ni kɛnɛya la k'u fo si la k'u fo kɛnɛya la si ni kɛnɛya b'a la bolo ala k'a dan n'u ma formateur vraiment an kɔni an nisɔndiyara parce que an bɛ ka warada minnu di an baw ma ni b'a yira k'a fɔ ko tiɲɛna an bɛ ka darisu minnu d'o ma o bɛ ka taa sɛbɛ la voilà parce que n'i bɛ leçon dilan mɔgɔ ma ni ko ni ko tɛ i t'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ ka taa sɛbɛ la mais o ye waradaw di su fɛ voilà hali n'o y'a sɔrɔ n'a ma kɛ komi cɛw ta mais tiɲɛna o se ye min ye o y'o fana kɛ ko furucɛw fana ni fo olu minnu ye sira d'o ma o ka taa kalanyɔrɔ la folikan laban min b'an bolo o le ye an bɛ nawa président yɛrɛ fo baara nin bɛɛ bɛ ka kɛ ale ka kɛ de la a n'a ka karamɔgɔ cɛ n'o ye samu mankan de ye baara nin bɛɛ bɛ ka kɛ ale tɔgɔ la mais kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu kɔnɔ yan an ka section ba 2 min ye cɛmɔgɔ balo ani section 1 n'o ye Berete Abulayi ye an bɛ olu fo sabula baara nin kɛla n'olu de ka kɛ ye k'an ka kɛnɛ labɛnbagaw k'olu fo depuis kunu malgré sanji bɛ yen o lɔnni bɛ o sen 2 kan ka baara ninnu kɛ fo ka se bi ma nin lɛri in na an bɛ foli ɲɛsin olu ma foliw la kumaba ani min barikalo n'a bɛɛ ye an b'o ta ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma a se yiri Sharif Usman Madani Hayidara ale min kɛra sababu ye k'an bila nin sira ɲuman kan a n'a furumuso ɲumanw a n'a denw ka foli lase diɲɛ anisaru bɛɛ lajɛlen ma ani ka aw yɛrɛ fana ni fo aw minnu kɛra sababu ye
vraiment ni ko in a ja ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an bɛ aw yɛrɛ waleɲuman dɔn o la o le ye folikan laban ye min bɛ an fɛ ka dugawu fana ɲini a fɛ san wɛrɛ ta ka se ka bonya ka tɛmɛ halisa nin fana nin kan minnu fana nana minnu ye degun sɔrɔ o ka yafa an fana nin ma o ma kɛ lawuli kama hakɛto b'o kan sɔli ala rasul nisɔndiya min bɛ ne la dan t'a la an bɛ ala fo ka kira fo kisi ni nɛɛma bɛ kira kan an b'an karamɔgɔ fo ale min kɛra nin bɛɛ sababu ɲuman ye an b'a a musow bɛɛ lajɛlen fo si ni kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'a di an karamɔgɔ ma ala k'a musow mɛn a kɔrɔ ala k'an karamɔgɔ yɛrɛ mɛn an kɔrɔ ala k'a denw k'a sago ye bon Fatumata Zahra an b'a nisɔndiya la bi a dan tɛ nisɔndiya min na nin y'a gbakɛla Subere gbakɛlaw le ninnu ye bon m'an y'a gbakɛlaw fo k'o barika da depuis kunu sɔgɔma an bɛ nin baara in na an sila yan an ka kunu kɛ yan ka bi kɛ yan an b'o fo k'o barika da dan tɛ foli min na ala y'a kɛ arijinɛ sara ye ala y'a kɛ arijinɛ sara ye ala y'a san wɛrɛ d'a ma ala y'a san wɛrɛ sɛya an bɛ sirifila mɔgɔw fo dan tɛ foli min na bon ne bɛ ladilikan min sɔrɔ ka di mɔgɔw ma ne b'a fɔ o ɲɛnɛ kira somɔgɔw y'a lon ɲɛnamayali o ye sinsin kan quoi nafaba le b'a la nafaba le b'a la m'o o barika mɔgɔ mun a tɛ mɔgɔ mun kɔnɔ ala ka jugu olu kɔnɔ ala ka sababu ɲumanw k'an ye ala k'an kunnaja ala ka dusu don bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nin fɛti nin ɲɛnamayali la. Anw sera ka fitini min yira aw la ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Subere mara kɔnɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru a bolofaraba min bɛ Subere san o san u bɛ nisɔndiya ani ala barikada kɛnɛ sigi ka sanga ni Fatumata Zahra ka anniversaire ye nin musoba in diɲɛmaa bɛ se k'a dɔn cogo min na a ka ɲɛnamaya tɛmɛ cogo minnu na a yɛrɛ jugubaw an bɛ walanda ani tasi minnu sɔrɔ a ka ɲɛnamaya na an bɛ se k'a ta k'an yɛrɛ nafa n'a ye diɲɛnatigɛ in kɔnɔna na a ka kisi ani kunnaja sɔrɔ lahara an bɔra ka ɲinɛn baaraw de yira aw la an b'a ɲini ala fɛ bilasiralikan minnu dira an ka malimatu fɛ a mɛn kulo ɲuman ala k'o di an ma a mɛnni kɔfɛ k'a ta ka baara kɛ o de ka bon n'a bɛɛ ye ala k'o nɔgɔya an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye baara ninnu bɛ kɛ an ba Hayidara Fatima Zahra Tarawele a ka bonya a n'a ka karama kɔnɔna na an bɛ a deli ala fɛ ala k'an sara ni hɛrɛ ye an bɛ kɛnɛ ninnu sigili minnu kɛ ani an bɛ kɛnɛ ninnu seriyali minnu kɛ yarabi ala k'a kɛ a bɛɛ lajɛlen kɛ an ma dalu ye ala k'a sara kɛ alijanna ye yarabi ala k'an ka jamanaw bɔ bolo la ni Zahraw barika ye haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Fatimata ye noye alakira de muso ye noye Fatimata ye noye ibora no la ka de noye Fatimata de wele ka Muhammadu wolo de ndi wele an Fatima ndi wele arasulu de muso ndi wele Fatimata ndi wele arijine nyema ndi wele Fatimata ini wele kaka ibora noro la kake